mutisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfé walasa ka kunafoni jelendawma adamaden bifa kunafoni soro cogo nyuman kama hanli ma fembleda angata o laban boli ya kota ka laje anga jamana ministre min biwele ko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale monsieur Abdoulaye Diop ale koni wura joke ni watina abi conférence ministérielle memeka ke inafo almay kawfe no ka jamana faba mbele ko Berlin o koni bienno wani baran ngoni ubdamna depuis le 13 mai nin kalo le ta ani saba wani yataka laje sam bafla muga aninani nin baran numbe boli jien kuru karabu yere soro organisation bami kono bawle ko Nations Unies o koni bo o bara no be ka boli o re kono wandi ataka laje Nations Unies kaw koni ka jetemenu ka boli jetemenu be ka boli ko mun be ake jien kono terrorisme ko diplomatie ko ana fenchama wa nga ministre bami be no Abdoulaye Diop ye ana jenyo ko naka delegation bano fe o koni be ka wuli ka joke ka Mali jora fani ko na sabula nga jamana kera jamana mi bibina jien fanchama be ka exemple taka ina fo jamana den kanu ani jamana den ka tanye o hukum konnana ni ataka laje faso ba Mali ba ko ni jamana min bibina akelembe ka ke ma chama nyejore o de kama anga ministry Abdoulaye Diop ko ni bo abi ma chama fomi ye kuma yo ko mbita majugu torola majugu inafo majugu contrôle majugu munubeno ko Mali koni ka tanye o manduye ani mamunube ko Mali hakilna membe Mali kuna bi otoka mirna no ka hakilna précisément jinya kono tubabu munubeno ndabu nyena ko jinya dara ulde kama ulde kangu sako ke bela jella nambore no alisanga faso ba Mali bayin kono ambito inafo sorako fanfenda fama ko délinquance économique ni ya takalaje soroko ina Mali kono ya galaya koni klembeka ke femi ni corruption ya adnudo jamana inkono corruption koni kera femi na atseka nyafo blay sabla ni ye fen ke bina Mali inkono ya mogodo bi soro munum bi shinalike do yere nta do bi shi kamiri shinalike chogo de lawa wa ubi kle kamiri shinalike chogo de lawa uka wulika jonu ka barako ni nyeshilembe okonuma ode kama Mali nyema fana ya akina do soro ka baraka yoro bado dale no cheka chakero mi ni Mali demi mana shunali ke ndi ayera ki shunali ke e ka nafolo fen be bulo kata fare ka bolla fen be bulo abe mine kanadi ni chake nyoma nduba awele ko président l'outil de gestion des avoirs saisis ou confisqués sabla nini ko make atinyana bo do be bala mina ka faso na folo chwe katuda kaso la tle dama do ba san dama do be akalo dama do kono bi bo awon do borasa bi na to ka na folo dum ko ne bana pe Mali kono ndia chwe ibi mine kata kaso la wa fen be bro fana bebi mine ya do yoro abela jere mine la atike ki dem balo bile ko ki dem kalanko nyana bo bile ko bana pe Mali nyemo wena akilna ngoni soro ngoni akilna mi jaman don kelembe ka awol nyuma don ko sebe ka foli ke kanyesi Mali nyema sabla ni nyona ku makke folo Mali kono ya folo la shunali kumbike mo ko mita kasola Mali nyema ko raw ya jere ka foko ninti fuye gui ko niye ka do blat le flat le dama do abi bo abita na folo inchi na folo min soro e shunali serafe ode kama Mali den ko ni bebu yara soro ni hakilna nyuma bay kono ka bo Mali nyema yoro nambore hambita Côte d'Ivoire kawfe non yata ka laje kalo dama do à peu près 5 mois ndo kalo durie yani élection présidentielle che eko a ganente nowa Alassane Dramane Ouattara naka opposant ayu chama koni ka élection ko jopew abidamine Laurent Gbagbo ndali yare a jenyon kala kenyon depuis bimase akeleme ko bo ivoirien la ni ya meko mo bi voter yo ka sori yare ka voter donc Laurent Gbagbo atise ka voter kuma te mo ka voter aya game soro no fana ko ya jenyon nyuma bado min ku Laurent Gbagbo jamfa hakili bala 2011 watula katuga akko hakili bo olla ni o fana ko fe ayo fana gain o tise ka voter wa o ivoirien reble kui donc ma chite mi se ka vota e fana o fana ko fe aka chedo fana be nduba wele ko ble gude ndo yi baboka ministre korodo ayo o fana sembo ivoirien la
a te varien wa ma te vota ye kumata ayara te vota yare kumata ma ka vota ye o fana ko fe ananyo na chama do fana be no ba le ko tijani cham eko o fana uya abo ni wati na Canada kola sabla wajala kiveren kunte ko tubabu ka nationalité kumba bulu ni yeni ko nu beta ko faranyonka Alassane Dramane Ouattara fe ko ni mandi no e Côte d'Ivoire bibina wa Alassane do nyumana ka be ka candidat di mawre ma do fana ko ka yare be ka ke candidat donc munu kuma ko ni mbe ka fo o de Alassane ba fe ka manda nani na ko ni ko o bolo da nambore no ambita Francis Kaufe no ni ataka laje uka inafo president koro nduba wele ko Nicolas Sarkozy ko ni chebai wati do kunkera ukunye agalaya la sama ko no de kabla kata kasola kaso ko ni ka kadatugu yere de kui kalo sankele hake kako oke kasola ni ataka laje abifo kalo mi mako février kalo sambafla muga ani nani watu akoni kunya akaso kokoni latige ni ataka laje uma dawo makoi utlaka bracelet électronique okoni ko da inafo asena quelques mois konana kalo saba hake ni ataka laje Nicolas Sarkozy ni ko numbe kera fenjime kama follow ode ko eska ka campagne min kera naya soro awari aya borom na ko nyafo o fana ko fa fo mako écoute kana no ye kalamini ke lamani min ti sharia kono le Nicolas Sarkozy o baran no bele jelike wode kama président ko précisément France ko fenno e ko ko ni che ko ni ayat wati dama do ke geleya kono koy awati fo kanyina Mali geleya ne Mali toro ko ni ataka laje Nicolas Sarkozy koni bidoya ina no to kalo tleta ani duru me kalo sa bafla muga ani duru ukoni yaka nafo ko nukoni uyabo ama ndo akaso tai akakaso ko fagata fara aka inafo bracelet électronique ko ngoni abele jali bora ama sabla uye yafa kelenda mame yafa me kelenda mama kama ganza ngoi akera ma condition de kono no de akanga ko contrepartie koni ko o taka abla be nyena bekaye ni ataka laje parquet ni hakilani nkuna foni ngoni boga bi ni bido yerla no jeudi 15 mai 2025 France ko précisément Paris Faba la nambore yal samba ko je ka fokanga jamana yara kono ni watina anga politique mo kata fra anga jamana nyemoka e ko ku beka e jike nyogon tigawa galaya nu toro koni ubunu nyogon che wode kama politique ma chamambe ubi kule la sasa ko minani mumbega kay ko beka ke kanyesi politique mo dema jamana nyemaw dunya jira ka foko femme mbisena ode ka jamana déstabiliser ndore kana jamana blagale ya kono ode kama jamana marabaw koni ulu beka wuliga joni bara bekim sekato malidon biseka do dakalen fe ka bo dakalen fe men yata ka laje parti do benu wala ko kodem foka ta fara be mouvement ni wala ko jigiya kura e ko ulu koni tleflena agane mbi famfe koy sabla niu ka president ka kuma kanta ka laje no usena miyengundo aya jira ka foko geleya ni mun kera kanya sale ka secrétaire général ma no Alassane Abaye ko jeti kenay wa ko foy make sharia kono wa ko sharia foy te membe se kanin koy ka anya fo ka expliquer ko nyima ni ata ka laje o fana ko fe wa jeune damsan la mawdo ben wala ko roujo o fana ko ni bilala abwati doni bosse sant lef la sabanyona o fana tunna folo mo ma ta fando dongo ni kama senda shu ko ni manga ay ko ngambo no ye ka jira ka fo ko vraiment jetem no ka ke adama de mina chokola sabla ka mani fin ta yow ka tunay mo ci taro mo miata ka bise kanani kololo do dondola nambore nambi nanga groupe lumière konana anniversaire koni ndo ye 5e anniversaire be kalabe mo kana anniversaire njete mine comme don ani tegrafo kundori bala message de bakoro hakilna do de bakoro wode kamali den ka jirula ka foko jandi bi barake sawo sai kanga ika blanc poka adam ho nyekoro mo ka ye ka foko salo ni nyina fendo yelama na be fendo ma yelama galeya mun sorola kata anyafo kanyi wa ubike ube am permettre fana kan dado précisément Mali galeya la kuna foni dio fanflala ani Mali galeya la culture fanflala ananyo na chama sabuna nata kala janga jabarne so ngono ambe émission chama ke Mali comédie bien artistu ka émission do oye lumière star o bien non fogata afara nafo amso ani anyona chama débat politique bien non sport bien non nunu bele jeli fe mun nanga alaje ka sawo sanka contrepartie ko oda ma fin lokono ye ninkoyi an ya damene ni wati akoni bi ni wati na akobi chodi eske baraw do sera ka ke baraw do seke glewe munye
oh ne mi se ka deme ka sa iki ka deme ke donc ballon ta ko ni ko bele jere bina damne ne conférence de presse conférence débat pour que ka ako in ko ni ka baraw damne o fana ko fe abina na fo damne ni ballon tan fana ituguni mi be ke le 7 juin par la culture au terrain synthétique sans fait nambore no ko in ko ni bebi kunche ni café des arts kono ndo ye concert le blé concert mi nda anyona a make atina ke nyina san kono wa yara make folo parce que c'est la première fois média yara ka initiative tani choga ina ka concert organisé ni ke choga ina ni a chien flo de Mali kono sino organisation ni fe waro di concert ke ani a be fomu ma ko artiste yara di concert organisé mais média yara ka concert organisé ka ke ni a chien flo de donc amba fo na donc kayo chisri na lo sanama café des arts kono le 12 juillet à côté ke Bachir feu kambi deseka anasoro nambore no amba fo na ko anga chesri anga da nyogona anga da malanga faso bayi anga korota anga ko bekem saka to fasi umbitanye nine kuyanga bi kuna foni kala sama ka befo ka bolo nyanda amba fo no ka aya kamme nala sona ma shinini wati kele kuna foni jele manasoro amina odawma Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukonia voilà ambalma la gelegele ba o bismillah nimine qui doit être Ibrahima et journal de a fonni ma go groupe lumière ko sebe il y a le titre de la 125e édition ulu be no 100 mois de juillet là buka anniversaire ke mina mois de juillet là ou kelen no ka événement chama activité chama ba de la be choroba émission be ta choroba be ta et puis ko ni choroba fin ta là ou ta choroba nyana fin di otigima o be mata ro bo yoro de match de be ke volontaire fargulu nyana nje mina mi fie journaliste presse écrit Uluni très bien Uluni comédien ne vient pas longtemps que a donné la vie de mes bidos ma de mes bia a kufra da kati apta parmi ne pap bolo me clan fly kelem ta jokolo kelem ta kenema nga che o 050 de billet d'accord nga che o te mane nko journaliste mulu fana ga bara caméra audiovisuel ni da konna kwa donc ulu fana ni John to wale bolo ngona ulu ni mette ça ala ulu ni musicien folie kala o te bi de la fuite de artiste de la ni folie kala ni avec tout le artiste ala be artiste de ça ulu ni musicien de la volonté que et la famille match duro de be a chama ne be no o ko fait mais les 12 jours fait ta toujours les 13 là palais là capitaine zal qu'on a là concert géant de ta kay le détail et ta donner gars et donc concert le 12 heures le détail et ta m'gé comme tu as dit que oh jumel tu vois ici ça tu es pressé avant les pressés même si ici le but que la mettre notre que kundiga yi guda da fe ko da do de be ngache ni leta kije ni muso koroba ni muso njinga ta yon fe ijala na tare c'est ça ton problème ne de gundita awo ne de ka choix que tout bien ko indiga dimaya berata samuna shekele indiga dimaya ka bugata na wori kai ebe sambe ga dimaya ko na nuso gero man sa bonu to fie ku fifa we no do ameni fo de ko Beni Insuni Gadema Katara Bogata Café des Arts Café des Arts 12 juillet les 13 là ameta bla dana ne rabata mo la yele me watan bol nu fe nu yella ko be ni nyeju woro ba don ge bol nu ji na gadi pada kono d'accord voilà pour le groupe lumière donc Gisant le ba préparation de il y a pas de problème de vie alors il faut c'est gars fanga pas soro voilà quand almakew balmamso électromina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mogo kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hate fule dumasi
chez Mamoutou Traoré yele électronique afla ni nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soreno imo menacé minama amina bele jelibe inafo bafoul guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma o ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré Kayorola ni ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ weche fune dimanche otmana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamoutou Traoré Kayoro sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ